Oh Zara, en fait, ça va? Oui, ça va. Quand tu m'as dit? Quand tu es c'est quand tu robouilles, ça te va tellement. Merci. Imam Sodou avait un. Avec nos bas suis là. Il y a un mal de qu'elle fait avant. Ah, ok. Tu sais, je comprends maintenant pourquoi tu es différente des autres filles. Ah. Tu vois ça? Parce qu'avec la délicate, on nous dit, pardon, avec deux comportements, elle est là. En plus de cela, tu es belle. Merci. Ah non, c'est normal. Tu mérites mieux que ça. Hein. Yo, regarde-moi, j'aimerais te dire quelque chose. Tu sais, j'aimerais te dire que... On dirait ça, c'est urgent. Hein? Oui, allô? Ah, je suis un bébé. Ok, bon, je suis un magasin d'Arabou. Mais j'espère que la qualité est bonne. Ou bien, quand ça y est, c'est ça, ok? Ok. Oh putain. Zara, je suis un truc qui est fait pour le mais je m'attends à droit à main. Qu'il a ok, il a voilà. Et Menata. Les menus réglés là-bas, ok? Tu veux une autre taxi là, il y a fond. Il a t'embêté. Comme je suis un peu pressé. Oui, merci. Voilà. Dili, let me get you never. Huh? Dili, let us me fair. Look, Mother Roshila. Let me any younger dessert. Look, me again. Not making you. Jugumante. So Marina, if I so lakabo. Nga boto, I much man body to you. Here bado. Ika furuko anyakamina. If a bora karamgo wens and fee, Odona. Uyu sikwi aglina falonke. Akuma. Kana ban mobi sibika kuma. No benaminga. Nyebe sora la kofe. Ga. Ki tena to aka duko na ti yala ni fona da. Ki ka doke. Uri kai. Emma. Nimna munike san. Nima kalan foi. Nimna bara jumenike. Nde. Ite sabali. Moga joli ben. Numa kala. O siyere ma delika blanc on la trasraka. Olu te meche la bi. Olu te fero la bi ga dimi bu yere la. Kanani kuma yere wo go fla. Ifa kode. Ka terike min be sukula min be nemuru fere. Ki ka tuka tan nemuru tiga fe. I ka fere yere ki tani aka. O ka usima ni daga sunu ko ni yala yi. Enna. Kun nemuru fere fene wa. Na bara nyena man fosa warte solo nemuru fere la ibna kilinga yala fula. Chenati nemuru fere nyaare. Ni ka sabali. Dili sabali ka sigi ka sabali. Okuma ebe feka juma yere ke jenati kan yere ko dili. I dona ko ba fla de.
ma se k'a sini ko ba fɔlɔ yo o kɔni I y'o bila sogo ani dugusajɛ cɛ fa t'a kalama ba t'a kalama I donna furu fana na karamɔgɔ wɛnsɛn ka furu I donn'o la I m'o ɲa I nana so yan nemuru feere ko kuma fana bɛ ka f'i ye I tɛ ka sɔn o fana ma dili o kuma e bɛ na mun de kɛ e bɛ fɛ k'an malo an sigida la I fa y'i don diɲɛlatigɛ ko o ko la I ma se k'a si laban ga n bɛ kelen kɔni f'i ye I fa diminen i kɔrɔ dɛ nin wagati in na n'a y'i bila diɲɛ ko o ko la a kɛ I ka lafiya b'o la ne yɛrɛ fana ka lafiya b'o la sinon a ye min fɔ I b'a mɛn n'i ma sɔn nin ma e bɛ yala yala ni yalalankolon furu la ne ka furu b'a da fɛ de I b'a dɔn a b'i yɛrɛ gɛn o cɛ don n'a y'i gɛn I bɛ taa diɲɛma in ne kɔni bɛ min f'i ye kɔni n'i bɛ sɔn a ma sɔn a ma n'i tɛ sɔn a ma sɔn a ma ne t'a la ni kumakan ne kun karamɔgɔ kabini tala muso tugabula mɔgɔ in fɛ a kɛn bɛ ka yɛlɛma caman don I ka adamadenya la dɛ zigiri caman kɔni I b'a dɔn dɛ muso in ye muso yɛrɛ de I bɛ fɛn o fɛn ɲini muso in na a bɛɛ b'a la Allahu akbar ko n'i donna so kɔnɔ hali bɔli nege t'i minɛ ni de ye tiɲɛ n y'a faamu sisan sabu min y'a to n'i ma ye kunu fajiri seli yɔrɔ la k'a fɔ a ye k'a ka taa n'i ye dɔɔni dɛ jigiri tɛmɛgɔ kɔni e bɛ ko dɔw bila minɛn dɔw kɔnɔ ka taa sɔrɔ olu tɛ cogo di so dɔ ta dabɔla ne yɛrɛ la bari an tilalen digidigi ni fɛn ninnu na ale sunɔgɔra ne ɲɛ ale de bɛ deli ka u ka fɛn ninnu k'a la fɛn jumɛn u ka kabako ma fɛn in sa fo ni fajiri sela dɔrɔn a b'i lawuli ta ko nele vɛri wa nele tun nele u ka référent sa u ka référent réveil karamɔgɔ yɛrɛ kɔni référent o ye kuma kelen wa ma dɔn wa u ko kabako ma fɛn sufɛ ale de bɛ to k'o k'a la walasa ne ka wuli ka bɛn ni fajiri nka sɔrɔ ta sa a bɛ n'a fɔ sunɔgɔ y'ale ta joona de ne y'o k'a la k'a bila cogo ma ɲa la karamɔgɔ o n'a ta bɛɛ a bɛ n'a fɔ a bɛ k'i sama kosɛbɛ k'a ka dɔɔni bɔ samali la sigiri tɛmɛ ko foyi n'i ye cɛkɔrɔba minɛ yɛrɛ n ko jeli sɛrɛ y'a tigɛ e mɛ jeli sɛrɛ fɔ dɛ jeli sɛrɛ y'a tigɛ da yɔrɔ dɔ de ni ka nin muso in kun ma ɲɛsin ma i b'a dɔn ne tun bɛ to de dun n'ale bɛ ka ne digi u ka ko KFC ko kapseri KFC e t'o dɔn o t'o dumuni an ka dɔn ta ma s'o ma u b'a wele ko KFC nka ne bɛ min dɔn n'i m'i cogo dɔn nin bɛ kuranɛ b'i kunna ayi foyi ni n ka kuranɛ karamɔgɔtiw fana sera a yɛrɛ de b'a fɔ ko kuranɛ karamɔgɔ sera ni dali waati sera hali n'a m'o fɔ n yɛrɛ b'a dɔn kan'o fɔ kɛnɛma n'a tɛmɛna nin kan kɔni a bɛ fuma ka sɔrɔ a ma ɲɛ misiri la n'i y'o kɛ ala bɛ ɲinɛ hali sogo ye diinɛ juru b'i ayi foyi ayiwa sɔgɔmada na dɛ o tuma I bɛ ka bɔ min walima I bɛ ka taa min cɛ a bɛ n'a fɔ bɔsi ba b'i bolo sisan dɛ Didi bɔsi ba tɛ n bolo n terimuso dɔ de tun ka shooting photo kun kan ka taa sɔgɔmada la nin ye n bɔtɔ ye yen nɔ de kan fana ne bɛ dɔn koyi I bɛ t'i ka rendez-vous la f'ale tɛ fɛn fɔ n na o tuma an b'a dogo ɲɔgɔn na sisan
kon borom bi ten do la sa Bon, ne ko Zara varan ki babia. Wallahi ya kile flari. Ne ga su farana. Zara te ga sika ina varan wore. ne ko susugu jumɛn de b'e kɔnɔ k'e tɛ se ka ɲina varan ne jarabi y'i ɲɛ f'i ye sagɛrɛ min ɲɛ yɛlɛ ne bɛ ala de deli la ala ka waritigiba dɔ kun ɲɛsin e di n'o kɛra an bɛ kungo kɔnɔ 7 de don varan na mun su ka fisa ni varan ɲɛnamɛ ka taga ka segin Zara yɛrɛ kɔni ala de bɛ sara i yego tɛ i bɛ ŋaniya ɲuman de ta ka ne sigi. a bɛ kɛ cogo di teriya tɛ wa Ne yɛrɛ kun mago bɛ la an ka taga Soma Tɛrɛzi fɛ yen ci la. ci la o ka di kɔni O don la an bɔlen a m'a fɔ ko karamɔgɔ Wɛnse bɛ muso kura ko dɔ la sisan nɔ. awɔ Ne tun bɛ fɛ an ka taa n'a bɛ se k'o ko tiɲɛ. mais i yɔrɔ ne tɛ bɛɛ ka kɔnɔ i b'a to n bɛ taa ni fini ninnu bɔ n na barisa Soma Tɛrɛzi i bɛ fini sugu bɔ i bɛ taa an bila n bɛ changer dɔn an bɛ Sinon ça va quand même. Ni wele bi baasi tɛ. Comme i yɛrɛ b'a kalama cogo min na ne b'i nɔfɛ cucucu la ça vaut presque 8 mois. Donc i tɛ temps di yan ni min bɛ fɛ ka kuma i fɛ a tɛ ka kɛ n sagona ko ye. Bon ni wele bi i ka kuma fɔ n ye n bɛ min faamu kuma min bɛ se ka diya n yɛrɛ kɛri ne ka ko b'i bolo cogo min na i k'a fɔ n ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka di n ye avenir la an ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kuma nin ye n t'a dɔn n bɛ yɔrɔ sunɔgɔ bɛ gɛlɛya ma parce que je pense à toi la nuit je rêve à toi le matin ni wulila n t'i ye a bɛ jiginna toro o de la n bɛ to ka tɛmɛ aw ka carré kɔnɔ mira kuma fɔ n ye n kɛrɛ bɛ se ka mun faamu parce que i ka di n ye trop. Bonya diyara n ye kojugu mais tiɲɛ na mɔgɔ t'i kanubaga sara sɔrɔ mais a kun ka di n ye i ye n wele min na i k'o fɔ n ye. O diyara n ye trop n wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye c'est parce que i ka di n ye trop i ka di n ye de o de la n y'i wele n bɛ fɛ ka kuma fɔ n ye pour que n hakili ka lafiya. I yɛrɛ ka di ne ye dɛ mais a kun ka di ne ye i ni ne k'a kɛ teriya de barisa fantan 2 ka kanu foyi t'a kɔfɛ ni tɔɔrɔ tɛ a bɛ se ka kɛ n ka kuma digiri la mais i bɛ yafa n ma e ye fantan ye ne ye fantan ye hali ni 1000 problème nana jɔ ne da la e tɛna se k'o ɲɛnabɔ e ma dɔn o ye ɲɔgɔn tɔɔrɔ ye walima n filila. Mira, e bɔra kuma fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ fɛn kelen de bɛ fantan ni maloya cɛ o ye kungo nabaliya ye n'a dɔn k'a fɔ ko ne kariyalen don ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ diɲɛ dugukolo in kɔnɔna na yan pour que k'i sɔrɔ mais n'i ka kuma faamu n'i labila sira b'i bolo. Flo i ka kuma diyara n yɛrɛ problème foyi t'a la di courage. Zara ne siranden don koyi depuis an bɔra Soma Tɛrɛzi fɛ an ma se yen tugun n'an taara a bɛ sɔn ka kɛ maloya ye dɛ. o tɛ foyi ye an dɛ ka don muloni dɔ don a bolo dɔrɔn a tɛ foyi fɔ an ka taa.
Ani tile suma tɛmɛ. Ani tile suma tɛmɛ. Nba. M'aw lamɛn. Suma tɛmɛ bi. Baasi tɛ. Komi fɔlɔ la an bɔra yan nɔ. I y'a fɔ ko karamɔgɔ bɛ Zeli ka muso filanan ko ɲɛnabɔ. O kɛra tiɲɛ. Nka ne nakunba ye bi de i ka o ko la nɔgɔ k'o ko ban pewu. Namsa na Brema Dongoro yiri Flan kaburu Jine segi ani mɔgɔ segi La turu sota ani wɔɔrɔ dugutigi kibaru jamana kibaru jamanatigi kibaru ko bange tiɲɛ na ne 13 ɲɛ k'o ye ne da k'o lakale ko bɛ dugu la tuguni tiɲɛ kuma na karamɔgɔ wɛnsɛn ka muso ko in o tɛ se ka dabila tuguni barisa ko taara ka dan ye ani muso in bɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ se k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn kan sisan. Suma Terezi ne ka cɛko bɛ cogo di sisan. Bayi i bɛna baara kura dɔ daminɛ a tɛmɛ cɛ dɔ bɛ n'i ye ka kuma i fɛ ne tɛ se ka tɛmɛ o kan nka baara in kuntagala ma jan. Suma Terezi an bɛna sira ɲini. Fima o ye jɛman janfa ka ban janfa ma ye. Ko ne jatigiw ni sɔgɔma. Ko ne ka hɔrɔnkɛ ɲɛnɛ ni hɔrɔnmuso ɲɛnɛ ni sɔgɔma. Kɔɲɔkɛ ani kɔɲɔmuso aw wasalen don aw ka furuso sigi kɔnɔna la foyi m'o kɛ aw ka kanu kɔ. Karamɔgɔ Wɛnsɛn bilahi e ni Aisha Alahu Taala de y'aw da ni ɲɔgɔn ye k'aw ka kɛ ɲɔgɔn furucɛ ni ɲɔgɔn furumuso ye. Barikaden Wɛnsɛn nangamaden Wɛnsɛn ni e Aisha ta Aisha min n'a jeliman ka di n'a nisɔn ka di ni alijinɛ tamasere b'a ɲɛ kan karamɔgɔ Wɛnsɛn ni e y'o ta k'o k'i furumuso ye o y'anw jeliw bolo tare tare ni alhamdulilahi rabbil alamina. I m'a ye ko diɲɛlatigɛ ye sabu de ye maanifin i ni mɔgɔ dɔ bɛ jɛ san caman i bɛ taa sɔrɔ i ka sababu t'o bolo nka i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn ye tile kelen dɔrɔn i b'a sɔrɔ i ka sababu b'o bolo o bɛ ko dɔ k'i ye. Alhamdulillah jeli sare e ka kɛnɛ. Alhamdulillah baasi t'i la. tabarikala. Nba sigi b'an fɛ. O diyara e yeli diyara ne ye bisa nka n ka teli dɔɔni de n'a tɛ k'i ma baasi ye ne tun bɛ fɛ ka taa cini dɔ la. Karamɔgɔ n ka to an ka baro kɛ. Walayi a ka di n ye koyi nka cini don a ka teli dɔɔni. A bɛ se ka k'an bɛ bɛn siɲɛ wɛrɛ. N'Ala sɔnna baasi t'a la. A ka n'i tɔɔrɔ dɛ. Ayi a t'i tɔɔrɔ. Sani i ka na ne ni hɔrɔnmuso ɲɛnen a bɛ bɛn. an bɛ fila fɔ. O bɛ bɛn yɛrɛ de. Hɔrɔnya bɛ kɛ tan de. Alhamdulillah. Ne y'o de fɔ ka ba la o ma gɛlɛ ka k'a ye o de ka gɛlɛ. Tabarikala. E min bɔra la n'i kɛra ye. Karamɔgɔya tɔgɔ bɛ maa caman na olu y'a ladegew de nka e y'a original ye. Aisha furucɛ bɛrɛ. A bɛɛ tɛ tile fila k'a la. An m'a kɛ ten sɔɔni y'a mɛn. Alhamdulillah Sare an m'a kɛ ten. Ayiwa baasi tɛ ka se ni ɲuman ye ka segin ni ɲuman ye. Aba. Sare komi i kan jara i tɔgɔ ji dɔɔni d'i ma. Hɔrɔnmuso ɲɛnen o bɛ bɛn kosɛbɛ. Aba.
Aisha muso sarama muso dawlama Aisha ma jumɛn bɛ ta ka tila ka taa muso ɲini fan wɛrɛ fɛ sa ma o ma ye ta kɔni o tigi muso ko nɛgɛ dara fo n'o y'a sɔrɔ o ye danmɛ ye dɛ Aisha nin ye jisuma ye dɛ anw ma dege nin na o a bɛ faamu komi i ye cɛ ganɛ fɔlɔ ni muso tun b'i bolo a tun bɛ ninnu bɛɛ k'i ye i ye tiɲɛ fɔ dɛ mɔnɛ fɛn fɛn bɛ ne jeli sare la sisan o bɛɛ ye ne ka cɛganaya de a jate minɛ kɛ ni muso b'i bolo a b'i ka sokɔnɔw labɛn wa i mana na ɛri o ɛri so kɔnɔ i bɛ na dumuni duman sɔrɔ i ɲɛ wa i ka salon kɔnɔna fana o bɛ wusu o yɛrɛ bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ e yɛrɛ b'a dɔn musotigi ani cɛgana u si cogo tɛ kelen ni musotigi nana so kɔnɔ n'a sɛgɛnnen don muso b'a digi-digili daminɛ k'a ta kunkolo fo sen ne yɛrɛ jeli sare filɛ nin yɔrɔ min ne sɛgɛnnenba de don sisan e yɛrɛ b'a dɔn an ma kow ka ca sanga ni wagati an m'an sen kan est-ce que ne jeli sare fara karamɔgɔw bɛ zɛna dugu la problème bɛna yala cɛ fila ne kelen o bɛ sɔn ka kɛ sɛfan kelen tɔɔrɔ fila ne bolo dɛ ninnu fila jago bana hɔrɔnmuso ɲɛni i b'a la ka miiri dɛ i ko k'i sɛgɛnnen don n sɛgɛnnenba de don t'i sen jan ka degeli ne ka hɔrɔnmuso ɲɛni o bɛnnen don karamɔgɔ bɛ zɛna ka tɛmɛ ne kan dɛ an filɛ yɔrɔ min na ale ti yan o bɛ e bɛna fɔ an ɲɛna nin m'an fila de ɲɔgɔn cɛ i sen jɔ jeli sare a bɛ cogo di tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Aisha i fɔrilenba de don muso bɛ karamɔgɔ bɛ zɛn bolo dɛ a fɔ dɔrɔn o muso b'aw bolo Aisha i den kɔnɔ kan i den kɔnɔ kan kan dan kɔnɔ kan i den kɔnɔ Aisha kana na kuma caman dɔw lase i da dɔrɔn baasi tɛ i ye fu dɔn i dun kun t'o di yan a y'i da dɔrɔn Aisha ayi suma i m'a to n'i taara so n bɛ lafiya ayi i lafiya i lafiya ayiwa nin yɔrɔ ye jeli sare hali ka kiriki bɔ salam alaikum.